Attention, o ye furaduman ba ye tan sira. Dieu kolomba ka tan sira. Attention, un bon médicament. La josi attention. Somadena o ka do kunafoni chama mambulu koro. Ni ala sonna ma atna ke bashi ka nabi dese o ne ka karafe abe mami mbulu bi. O ye sira kolen ni sira jele. Amba fo ka wali nyumando sanga ani wati. Bugun ga de mandi. Amba fo sanga ani wati. Eleni ni ya bi. Misi dogui. Awo. Yendis, ah? Na tobe ka funu de ka ta fe. Kaboya. Akabonya ge. Ai. Mumbo ya kupuma kerasa. Aiwa. Jeriti. Voilà, titi. Voilà. La josi. Ba agado mi yo Ousmane Togoye. L'enfant de L'enfant de Copropin. Copropin. Awo. Obe bayangara fe. Bayangara fe. Ende sani. Koprenga ga cheni. Amba fuka wali mondo Ousmane Togo. Ale be réalisation na difula sa l'enfant de Dieu. L'enfant de Dieu. Alu ka dugu 3 lettres. D-I-O. D-I-O. On nous t'a kati. On est en avance. Aïe. Non, abe kelen. Non. Amana ke 4 lettres chugo. Dieu be roj man fait. Kati fege. Kati be roj man fait. Kati konte la harafe. Abe kulukuru de fe. Hal no fol mon abe kulukuru de fe. Kati be kulukuru de fe. Awo. Abana. Eko chuguri. Abana. Al nasro vous êtes à 15 km de Bamako. Amana ke chucha. Zigana be roj me fe. Ambe sika so de fe. Ala te muganu worogo. Ambe sika so de fe. Dajosi l'enfant de Jigena. Mi ye l'enfant de Kati Oyene yere. Mi ye Jamadugu kumbo kefa. Alebe ka angola siku ate awa keita. No bora seku chebolo. Seku babolo Zakaru Fomba. Mi ye television nyema ba lebolo. Bangoninga uga chekele. Morbo sanogo. Mi ye awekado radio nyema ba lebolo. No bora sa warbo ndike fla. Alundau. Marundau. Ma ambo foku wali mando. Nga kana nyina l'enfant de Tugoto Madine Kode. Oui, Johnny. Utaika do Mohamed Touré. Mohamed Touré, l'enfant de Tukoto. Là, ce qu'il faut qu'il voit les mandons. Kafleba ni lameba jakulu bela jelefu. Kajira kafo ni anzikle kuna funi keneka. Ni ala sonama awa anata nazarakana. Minye anga fasiri seba ngono. Ninga lase to dungana. Okuma beki tulo nyegalejo. La josi. Ini sigoma. Tata kakene. Gurubne bay. Anga foka wali mando. Odi mantoro site sode. Demsonu. Marhabani. K'i fo k'i wale ɲumando i ka dɔ bi ye alamisa ye kalo tile 27 janvier kalo do san 2022 ka lamɛnbaw fo k'u wale ɲumando Yusu i ka dɔ ka fɔ kanubaw Renouveau FM sanfɛ kanubaw Renouveau Télé sanfɛ an fara ka radio mun be yen n'olu be i ka dɔ a taa nɔfɛ ni ka se ka kunnafoni cɛni an b'u fo k'u wale ɲumando an bɛ taa kɛrɛwɛnikaw fɛ radio 2 sɔgɔlima ni waati in na n'o bɛ radio i ka dɔ bɛnkan ko fɔ ani radio danbe ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo k'u wale ɲumandɔn jijeninkaw fɛ radio danbe be a baarakɛlaw k'u fo k'u wale ɲumandɔn jija n'a ka cɛdenw an b'u fo ka timinanja n'u ka wulikajɔ la min bɛ tali kɛ welesebugukaw la olu bɛ k'an sɔrɔ ka sababu kɛ ka dɔ faso kanu ye ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo k'u wale ɲumandɔn an t'i ɲina kolo karamu kɔ a n'a ka filamuso an b'u fo nin waati in na i ka dɔn u bɛ k'an lamɛn an b'u fo ka timinanja ani i ka dɔn ka wulikajɔ la n'an bɔra yen an bɛ taa i ka dɔn Kɛɲɛba Danaya FM a bɛɛ i ka dɔn Bu Jalo kofɔ Bu n'a ka cɛdenw k'u fo k'u wale ɲumandɔn Kɛɲɛba Naro FM lamɛnbaw Samaya i ka dɔn k'a fɔ Musa Kɔnɛ n'a ka cɛdenw an b'u fo ni k'u wale ɲumandɔn danti foli min na n'an bɔra yen an bɛ foli di i ka dɔn k'a fɔ Naninko FM lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen ma a bɛɛ i ka dɔn Selenge kofɔ Mahamadu Dumuya n'a ka cɛdenw an b'u fo ni k'u wale ɲumandɔn i ka dɔn danti foli min na Radio Dakan ale u bɛ k'an lamɛn nin waati in na i ka dɔn ka sababu ko o ye n'o bɛ i ka dɔn k'a fɔ Marakakungokaw kofɔ an b'u fo ka timinanja n'u ka cɛsiri la Buguni kunka lamɛnbaw an b'u fo k'u wale ɲumandɔn an ka musokɔrɔba ɲuman a sɔgɔlima nin waati in na Bafanda denfurabɔla don an b'a fo ni ka a wale ɲumandɔn danti foli min na vie kɛn bɛ ka nɛgɛw banba n'a ka cɛdenw an b'u fo k'u wale ɲumandɔn
Radio Royal abe miseni ko fo ambe ka do a barakala bela jele fo ku wala nyumando yankadi lamebo ku fo ku wala nyumando 88.5 MC la joana ka chedon ku fo timinanjala ikado ambita kebila ka fe mamelon ikado lamebo ku fo ku wala nyumando mimi talige la garela aleke meka ne juru se bakoro bamba ni watina tamaninga fe radio mamelon be a barakala ku fo ku wala nyumando e danti folimina hanyema ba be ga kone amba fo danti folimina ni watina ka baraka nyuma bela jele fo ningo wala nyumando tiendugu lamebo abe jura ko fo ambe amadi danyona ka chedon fo ningo wala nyumando radio islamique abe ka do bela dugu ko fo ambe kulukani ka fo ku wala nyumando jongaga fm ka baraka la bela jele fo ni wati na ika do ka fo mamadu awa gasama ka dugula yelemani ka yelemani ka fo ku wala nyumando ka timinanjala radio wan lamebo abe tomia ko fa mu barakala bela jele fo ku wala nyumando abba fm ka barakala bela jele fo ka do ka fo yuwaru ni watina ambe ika do domba fm barakala bela jele fo ku wala nyumando osogo mana ni watina ika do karanga fe zumana keita na ka chedo amu fo ku wala nyumando anga directeur nyumambe amba fo danti folimina 40 bribe ka fo bada foli danti folimina radio nyeleni lamebo segu ka fe ka folini tabnta ka nyesi makona ni baba maega mo ka wuli ka jo baraka ka bo kosobe mimi talike zoom africa la ube ka nameni wati na sebeni ngoro wereda ka sababu ke oyeni wati na ambe sebeni ngoro ka bela jele foku wala nyimando alesko na ka chedo alasani sisoko amba fo ninga wala nyimando ikado danti folimina radio ffb ni be faka fara anga akoma gbole ngwe kleka ne ga juru bamba 20800808 ikado ne wuli ke dora radio to di technicien ma abala se amo Traoré marhaba somo ka kene mantoro cité ye mobe haba akara kle fly sa akara yogoyi o anyo ansura ko kuro la josi mi ye ala khanzu 3 o amme mi wota ni mi maube fero gelea ko ambargo be kasro mi nyanga ma nyamawe ulu kembe ka ko bele jele ke o ni mami minana la ni mi ngaka abe gafela bi la josi na be gafela nana kunvolo tabi goyi minye mali flashi kudeta atiale do farafina sanguta anga fanvela bismillah la josi mi awkado nyerla do ko ningo ko awkado kwa kembe zaningele ka kembe banaye banami nabi yelema abi poipoide abi ka bi yelema la josi awkado minye fatri bay ale ko ni soriso ale ko awkado ko banajugute wa kelebe fanate ka so ke munye la josi awkado malita banigo kabwe la Guinée no temana kabwe minye kosa ina anye Burkina Faso anyo tai ni mazoro do refe minye awikado abi macha mambo mi kabini wati mina mali takera ni lagine takera ikado munyo sababu ya minye Burkina Faso ale jamana nyema ale majate mina ko la de ale ko ntoro hayla awikado nanzara nofe ina fo nanzara de beze kana farafina jala tikable la josi ko dop masira ko dop masira nye jate mina ke ikado alno asura angunu ka mesena minye uyet lefla banyango akore mi kanga londigiya nga memina minye sa minye awekado wolmasiri tabado no Burkina Faso doye olu koni awekado minye olu nakana marfachi damne la sika yoro bela jele ke mangaye mo papale awekado amibo mingalama olu nakana nyefolike awka jabarani save ka jira ka fo minye anda zamana nyema anyambolo dakabi anta zamana la josi ni wale nundi soro do refe jamana dun awekado olu bi torole minge ni jati mineke minye awekado Burkina Faso la josi awagele aba mingere mo ko ni mo be bimbinde ikado awa minye ba fuko sanjigise mo be fa chuko mina obi fate la josi awekado no temana kabwe minye awekado jati madda oka fere masoro jamana dungoni awekado tora kamana gbana no temana kabwe minye awkado nyerala janvier kalo tlem ko aninani Burkina awkado jabarani zave lazi awkado minye wolomazri tabaw olu ko nana kana ko tigiya mene lazi awkado mo nana kana dala ka fo aw minye ko Christian kabore uyu teke daka anta zamana
lajosi minye munye kudeta badenye aunga jamana nungono kosaina dorete minye jamana donye olu kamana gwa obike demso nti bara soro lazi awekado minye jatimina tokola awamanyemo fede olu yere kodungo ku yere dama doro olu koko anyere ani awekado amasuru yama fefe bi soro jamana kono lajosi atla chuko de kamana gwae ani fasudonga lafia kono mabantan lajosi angoni me mala lajosi ambe kokola ikado awaminye ambe to komna gwana lasu ode konna nasa minye awakado anga jamana ani jamana worew lasu awakado ko ni jurube awakado jamana chabana de ni ma jamana dew oluka ko jatimine be ka jamana dew ka haju ko jatimine ko ke feje femi mato femi mi soro jamana gono no jamana soroye akatla chokola anti bala koyi ala ka nguna ja ni sebe sidiso ni ale ka fasire anya bo male flash kono ene pana yusu ale pambe fasire ke to nyana ene pana pambe feminga oti dore ibe ka do takuba donwa takuba o yekeleke boloye ika do ka fo sayel kungo konnana yusu chede un farale do nyanga munye ka do ma warwe ka boje mana warala ni ngana anga jamana konnana yusu bara bolo me no be ka do lakana sabatilila wala saka bamba cha kelele ko bolonya anga jamana konnana yusu umanyema hukubina nywanye bolo dade do warete ika do ka fo shiningo ndo ika do fasilike ba akumana kosobe akoni jatemine ke konna tapma akobela yile koninga be mi wule ko groupement de force spéciale européenne tax force yusu mimbe ika do barala anga jamana konnana ku koni mena tasiki ka fo kon buluda uninywanje ka ko nyifese fese ninga tabulo laje nga fej meme no bula ola ka keni anga jamana fama olu koni ya jira ka fo mamu nana ika do mamu kanga na wal mamu nana Denmark chedo no lukanga na fara ika do takba ma koninga ko fema fuye utefengala mo akodala no woni fe ukoni ya jira ka fo ko mo kata so ugasegu unola jona abulay jara alipma me akokoni ndala ko minye ika do ka fo nin keleke chebulo ya anga jamana kono no be bamba cha kelela ambe domene ikomi bi o yusu ika do ka fo be bara min vanala ma chama be bara ngoni ko kon kalamo ani jatemine ke bara nunu fana bita ika do tasira do de fe jini bela jele na bodisira do nga abina fo o tasira o de maseka sabati anyemo ninga nyefolike anga jamana fama wi nga mi betalike ni ko imbela jele konna fasike ba ko ako minye ika do Denmark mawie ajamana fama we ajira ka fo oluma no kun fe anga jamana kono de o ko ni ya me ko lu nana ko wele blalu umore fana o ko benga sebe min fana be olube ka ta onofe ube ka bara bela jele ke ninga beni ika do apatulina bonyali bela jele nga uye ni min fana ke ku ko ni ya famu na fara usigi singa ninga hakili jaga bo bara sigi singa akoko ni ndala finitigu mu no lube faranwa nga ka ke takuba ninga lakana sabati ka bamba cha keleli bara sabati anga jamana kono na nyamne berebe France bolo o kambe domine na fosisa ko na fero ke ninga nywanye koni bolo da nywanye nya fo nga bike ka do ka foshini kalo kle muga aneshigi janvier kalo samba fla ani muga ani fla ko ni mina tapma oni nywanje halna soro kuma ngoni mina ke yoro jan ika do kuma e wisigi ka yoro lo ika do jabarani na ka laje ni fana ba sigi yoro ja fa ka to akaso ka laje no bitali ke mamumba atoko ngonna na yusu seke ba ko franci fanve ikado koni ya jira ka fo ku sebe koro chesirle do ikado lakana sabatelila ani bambachi kelelela bambachi kelelela anga jamana konnana o ga ministry mi rebe no nyeshimbe ikado kala ngulu masri tabago ko nyenya na bolibo afoko Florence Parly ale koni mpanao akakambe domine ina fo be ka foko luna ikado kele koni sozoro sahel kungo konnana ko puma kondala de ko nimbe ikado bara koni sabati sanga ani watu bela jelela mimbe tali ke lakana kase ka sabati sahel kungo konnana utanyo ni ikado oni ma muntiga binyo ambulo terla kaw ko lutu bla fiu unu wuje ka bara nyenyo anve mimbe tali ke farafina ni ikado Europe jamana konna fuka ta sa American jamana konna yusuku nunu mena baro bela jele de faranyo ngani korondoli buluda ko ni mena do fara luka chesiru nu ka wulika jode ka fo ko bunu ka bara bla ningama wa utika ko ni medo faru ka jija nu ka chesiru koninga ubena be akoko na nganyo anye fenchama
caman be u bena i k'a dɔn o bɔrɔtɔ u ni ɲɔgɔn cɛ fɛn caman be u bena o maana u ni ɲɔgɔn cɛ walasa laɲini ka se ka sabati o ye kelen pe de ye banbacɛ kɛlɛli a se bɛ se ka sɔrɔ o ko la cogo min na ni dun ye ka dɔn i ka takuba yɛrɛ ta k'a lajɛ finitigilaka mun don walasa a baara ka se ka sabati maa 100 fo ka taa bila maa 800 bɔ ɲɔgɔn ko la olu de kan ka fara ɲɔgɔn kan i ka dɔn ni ka kɛlɛ in kɔni boloda Yusu Erefu jamana cɛdenw faralen ɲɔgɔn kan walasa laɲiniw bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati hali n'a sɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ jamana caman bɛ yen olu ka cɛdenw bɛ anw ka jamana kɔnɔna na Yusu i bolo kuru dɛ Itali min bɛ tali kɛ Estonie Suède République tchèque nka n'i ye Suède yɛrɛ ta k'a lajɛ olu ka cɛdenw kɔni y'a jira k'a fɔ u nana nako fɔlɔ min kɛ anw ka jamana kɔnɔ k'o ma da la n'u bɛna a lakurakuraya bilen dɛ bɛɛ ka taa k'u bɛɛ ka taa k'u ma da la n'u ne ma Faransi ka ni fasajakun kun dɔn ka sababu kɛ mun ye en raison d'une éventuelle présence de Wagner. Bɛɛ ka taa ko ka kɛ ni kuma min a fɔra u ɲɛna ko Wagner tɛ yan an ye minɛn san Irisiw fɛ anw tɛ Irisi kan mɛn u nana ka na a ɲɛ jira an na de a banna a ko kɔni filɛ dɛ aw b'an k'an kale u ɲɛna an t'o kɛ fanga an tɛgɛ ci dugu la de ka da a tɛ la ka ɲɛsin sankolo ma an t'o kɛ o kun ye waati kalili ye koyi bolo de bi tɛrɛndɛ dugu la k'a da te kan k'a ɲɛsin sanfɛ an t'o kɛ Yusu masakɛ ba ka kuma la a ko k'a kɔni ma tigɛ daw da la sini kow bɛɛ lajɛlen na jɛya o bɛɛ lajɛlen de yɛrɛ ɲɛfɔ bari sabula u na kuma kɔni kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ walasa takuba ko kuma ni k'a kuma tɔ k'a sabati a ko bɛ danga min na a bɛna bila minɛ min kɔnɔ baaraw bɛna sigi sen kan cogo min na o dɔgɔ duman ye sini ye adamaden de bɛ nkalon tigɛ nka dɔw ti nkalon tigɛ fiyewu ala k'a don jira an na Yusu nka a Suwedikaw y'u a jira k'a fɔ ko olu kɔni ka cɛdenw u ye naliko fɔlɔ min kɛ k'u laban n'a da o mɔ ko ka sababu kɛ kasa min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ Wagner ko n'o b'u tɔɔrɔ a banna Segu cɛkɔrɔbaw ye dugawu min kɛ Mali ɲɛnabɔ tɔ de filɛ nin ye dɔɔni Segu cɛkɔrɔbaw ye nin dugawu kɛ maa o maa bɛ Mali juguya la ala k'a ci da i b'a fɔ ko ŋɔɲɔ don a ko filɛ dɛ Abulayi Jara ni y'ale ka fasiri ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ indépendant n'i y'ale bila ne bɛ sɛbɛn da Soir de Bamako ne n'ale ni indicateur du renouveau lasi n'olu don ɲɔgɔn na lasi bawo u bɛɛ lajɛlen bɛ kuma la fɛn kelen kan lasi aw k'a dɔn min ye Soir de Bamako an b'ale ta an ka ministre de l'économie et des finances n'o ye i ka dɔn min ye ministre janba ye Alfuseni Sanu lasi awa cɛja min ye aw ka dɔn douaniers ka don kɛrɛnkɛrɛnnen o bolo dara aw ka dɔn min ye janvier kalo tile 26 min ye araba don o kun tɛ kunu ye wa san 2022 min ye aw ka dɔn a kɛnɛ kan a kɛra aw ka dɔn min ye douaniers ka taa fara aw ka dɔn ministre so maaw kan ani ka don ni minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani an ka maa ɲɛmaw ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ aw kɛnɛ kan kabini san 1953 lase i ka dɔn a min ye nin ko in ye ministre de l'économie et des finances i ka dɔn a kɔni nin kuma fɔ ko nin ko in kɔni bɛ sen na lase aw ka dɔn min ye ministre de l'économie et des finances ale Alfuseni Sanu a y'a jira tiɲɛ yɛrɛ la lajosi a bɛna ta embargo b'an kan nka baara bɛ ka kɛ lasi aw k'a dɔn min ye ministre ye Alfuseni Sanu aw k'a dɔn min ye ministre de l'économie et des finances ni aw k'a dɔn a ye a jira douaniers ya k'a fɔ a b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn nin don min ye aw k'a dɔn n'o ye douaniers ka don ye n'a bɛ tali kɛ douanier bɛɛ lajɛlen diɲɛ kɔnɔ l'agence o don ɲɛnamali soldat de l'économie lase aw k'a dɔn min ye commune ni commune min ye aw k'a dɔn nin don masina aw k'a dɔn aw min ye bamayɛlɛma min bɛna don lase aw k'a dɔn ka a teliya min ye aw k'a dɔn numérique douane na aw k'a dɔn u bɛ se ka yiriwa cogo min na fɛn min ye aw k'a dɔn subahana mansi n'o aw k'a dɔn o baaraw kɛra lase o bɛ kɛ sababu ye min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la lase aw k'a dɔn baara bɛ lateliya o ye k'a dɔn a bɛ kɛ sababu ye min ye ka faamuya don a bɛ k'a dɔn douaniers yɛrɛ ka baara la lase a bɛ k'a dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye a bɛ k'a dɔn ministre Sanu
Sanu ako awa minye bama yelema ko do awa kado swana mashununa wala sa yirwa bi sabate chugo mina no temana kabwe minye awa kado adunga baro wo sigirani eka minye lasi awa kado kadwan ka nyeda kura dama mimbi talike awa kado minye swana mashunu ani kado awa minye tabulo kura mimbe ni nye sigilendo kambi no numérisation lasi awa kado osira nata minye awa kado c'est servir de nouvelles technologies numériques. Dieu minenkuramu n'olu bi sangana ni n'olu be wala i yɛrɛ bɛrɛbɛn n'o ye k'i kɛ n'o ye ka baara kɛ n'o ye a banna ka baara kɛ n'o sira ye lase aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn nin don masina n'o ye aw k'a dɔn douaniers ka donba ye min ye aw Alfuseni Sanu hali bi aw k'a dɔn a ye foli lase u ma dɛ a ko aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko aw min ye douanier ye asa wosa e kɔni i ye baara min bolo da wa k'a dɔn i na tanu ni ka jateminɛ i jate i ka aw k'a dɔn min ye wuli ka jɔ min kɛ ka sɔrɔ min na don n'o ye performance ye o ka ɲi o awɔ o kan ka ne ma se k'o kɛ cakɛda kelen na o kan ka a bila cakɛda bɛɛ la i ka performance i ka baara kɛcogo ɲuman i ka cɛsiri i ka wuli ka jɔ fasoden ɲumanya kɔnɔ ka baara kɛ ladiriya la ka faso nafa ka to k'o tigilamɔgɔw fana nafa jɔnjɔnba k'o d'u ma a banna o ko de kɛra anw ta ye renouveau Folly Awards Folly Awards voilà o kɛra an ta ye lajosi min ye an ka taa min ye douane douanier lajosi aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la i k'a dɔn aw min ye fɛn min bɛ yen n'o ye des emplois et des compétences min ye aw k'a dɔn GP EEC lasi aw k'a dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw k'a dɔn an ka douanier minisiri kɔni ka fɔ la min ye aw k'a dɔn bi n'a ka bi min ye aw k'a dɔn numérisation n'o ye technologie lasi o de kan ka aw yakubaya n'o bɔra lasi aw k'a dɔn n'a wuli ka jɔ kɛ min ye aw k'a dɔn fɛn min bɛ yen n'o ye réforme multiforme n'o bɛ tali kɛ aw k'a dɔn formalité di sodoniya n'o bɔra yen lasi aw k'a dɔn n'a lajɛ min ye aw k'a dɔn fɛn min bɛ yen n'o ye téléphone portable ye walasa olu bɛ se ka kɛ ka nafa kɛ ni ka tila ka baara kɛ cogo min na o ma tɛmɛ ka bɔ yen lasi aw k'a dɔn fɛn min bɛ yen n'o ye aw k'a dɔn an ka douanier ye min ye aw k'a dɔn u bɛ se ka kan kelen fɔ cogo min na min ye ka baara a kɛ kunbilenna kelen na wa min ye wuli ka jɔ ye o bɛ se ka kɛ cogo min na min b'a to sɔrɔ bɛ se ka kɛ cogo min na minisiri ye a y'u bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn n'o ye douanier ye u ye baara min kɛ lasi a dogolen tɛ jamana den si la o ma tɛmɛ ka bɔ yen indicateur kɔnɔ sa douane na aw k'a dɔn a maa ɲɛma ale kɔni y'a jira k'a fɔ ni ala sɔnna a ma san 2000 Amadu Konate san 2022 min ye douane kɔni olu na wuli ka jɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka miliyari 700 ni k'o ladon anw ka jigiɲɛ kɔnɔ o ka ɲi manikɛ wala manikɛ a ko awa min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ k'a fɔ awa min ye ɲinanzan na min kun ɲininen don o kun ye aw k'a dɔn min ye miliyari 600 ani 56 a n'a kunkanfɛ nka min ye i ka dɔn u ye tɛgɛ da o kan fo ka tila ka miliyari 1 n'a kunkanfɛ a min ye min sɔrɔla yɛrɛ bɛɛ lasi o bɛ t'i jɔ miliyari 6 a miliyari 600 ani miliyari 57 a n'a kunkanfɛ 6 lajosi min ye aw k'a dɔn douane maa ɲɛma ye Amadu Konate ale kɔni y'a jira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ coronavirus ko bɛ sen na lakanabaliya min bɛ sen na lajosi aw k'a dɔn ani CEDEAO UEMOA olu ye gɛlɛya min ta k'anw sɛgɛrɛ n'o ye embargo ye i k'a dɔn min ye ko kɔni bɛna kɛ fiɲɛ la nka u t'a bali fiyewu douaniers k'u ka baara kɛ ka sɔrɔ kɛ sɔrɔbolo sɔrɔ ye min b'a to jamanadenw ani jamana jigiɲɛ o bɛ se ka lafa cogo min na min ye aw k'a dɔn directeur général Amadu Konate ale kɔni y'a jira k'a fɔ a na ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la jamana bɛ se ka aw k'a dɔn baara kɛ cogo min ani douane bɛ se ka baara kɛ cogo min wa min ye a ye foli lase armée ma koyi min olu bɛ wuli ka jɔ fɛn fɛn kɛ ka taa aw armée kɔni bɛ dɛmɛ lase olu ma walasa u bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min na i n'a fɔ minisiri y'a fɔ cogo min ka douane k'a moderniser o tɛ aw k'a dɔn ka ɲɛda kura d'a ma k'olu natɔ sira kan nka ko ɲɛna
diɲɛnatigɛ bɛ cogo min na bi ni aw ka don mato siraka to ka jɛbe k'i ka baara la nka min ye Amadu Konate a y'a jira k'a fɔ aw réforme minnu bɛ ka kɛ lajosi aw ka dɔn n'o ka yɔrɔ informatiser lajosi aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko na kɛ aw ŋɔniba ye nka o tɛ se ka kɛ cogo si la fo douanier bɛɛ lajɛlen k'i fanga fara ɲɔgɔn kan k'i hakilina fara ɲɔgɔn kan ka jamana in bila sanfɛ ka jamana sɔrɔ bila sanfɛ walasa douane a ɲɛda a bɛ se ka yɛlɛma cogo min k'a manamana jamana denw olu bɛ se ka nafa sɔrɔ douaniers ka baara la cogo min na o ba a ye foli lase ale o ministre u ye foli lase transition ma ɲɛmaw ma u bɛ wuli ka jɔ min kɛ ka dɛmɛ min kɛ walasa olu bɛ se ka baara kɛ lafiya kɔnɔ o de nin fɛnɛ ale ka fasiri a ye nin bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ Yusu nena i ka dɔn reflet d'Afrique ta tugu o la an bi i ka dɔn douaniers olu ka gun ka ale be fasirikɛba ale kuma bɛ fɛn min kan o ti dɔwɛrɛ ye a ko anw ka jamana faamaw ye i ka dɔn laɲini kɛ n'a ma ɲa k'a fɔ u kɔni ye da sɔrɔ anw kɔni ka jamana la k'a ci i ka dɔn k'a fɔ taa an kɛrɛfɛ jamana kɔnɔna taa ka seginw bɛɛ lajɛlen la u ye daw kɛ karaw an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan laɲini fana kɛra anw ka jamana faamaw fɛ ni ka layidu fana ta k'a fɔ i ka dɔn douaniers fana ye k'u fana ka karangadaw sɔrɔ fɛn kana bɔ ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ ko ka taa jamana wɛrɛ la Yusu interdiction d'exportation de certains produits i ka dɔn min ye an ka douaniers ye k'u bɛ ka kɔlɔsili bolo ɲa dɛ les douanes maliennes veillent au grain parce que b'a ko u bɛ kɔlɔsili min na dɔwɛrɛ tɛ laɲini min kɛra anw ka jamana faamaw fɛ ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ Amadu Konate ale min ye douaniers ka maa ɲɛma ye a fana ye ci kɔni lase k'a dɔn k'a fɔ a baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen mɔ min bɛ tali kɛ directeur général des douanes ale fana y'a cari ni k'a se k'a dɔn k'a fɔ directeur régionaux mɔ chef de bureau principaux ka taa se ka dɔn frontière la Yusu ko ka kibaruya kɔni da u tulo kan min bɛ tali kɛ baganw la sogow fo ka taa fɔ ko yamaruya wɛrɛ dira a ko kɔni da la ko foyi kana don anw ka jamana kɔnɔ foyi kana taa o y'a ɲuman ye o n'a ye da o y'a kɛlen macinili ye ala an ka malo ti bɔ an ka kabaw a banna i b'a dɔn misi kɔni tun bɛ cɛya ka taa a banna a bɛ kɛ cogo dɔ la sa Yusu fasirikɛba ko i k'a dɔn Amadu Konate ka ye kuma min fɔ n'o bɛ douane maa ɲɛmaa kɔni ko fɔ i k'a dɔn a baaraɲɔgɔnw bi ka tɛmɛ a sira fɛ dɔɔni dɔɔni u ye laɲini min fɔ laɲiniw bɛ ka sabati koyi bari sabula nin sariya ninnu tara jɔn fɛ anw ka jamana i k'a dɔn a faama maaw n'o bɛ gouvernement kɔni ko fɔ fasirikɛba ko président de la transition n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn colonel Assimi Goïta la ale de ye nin ŋaniya in kɔni ta k'a kɛ ni k'a dɔn k'a fɔ embargo min bɛ anw da la Yusu fasirikɛba ko soldat de l'économie kɔni bɛ baara la walasa kumakan min fɔra Amadu Konate fɛ ka se k'a bato k'a fana bɛ k'a kɛ a ɲɛ 40 mɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa mun walima jamana mun y'u ka da sɔrɔ anw ɲɛ Yusu ko an fana y'an ka da sɔrɔ u ɲɛ a banna o ye match kɛlen nin ye match nil a kɔni ko filɛ o nka a kɔni maa tigɛ Dawuda la k'a bɛ bila minɛ min kɔnɔ jamana i k'a dɔn ale ka se ka yiriwa a bɛ bila o minɛ de kɔnɔ an y'a bɔ reflet d'Afrique kɔnɔna na Yusu a banna bisimila kono masnogo sro e masno e credo masnogo esno warandi min flade antira andi d'après Zakarou Fomba le directeur et ni kokolo wara ma de no dra yobale de bitu colonne vertébrale Mali colonne vertébrale digeli karam go do yo o sama kabo if busuma wa if bisma kasi o sama kabo ti kasoro ma do be wulu foi tala bi ka barake a kun fara kan bi dani yoro la nga kun fara bi dani yoro ndi la ndana ni yoro che ay ala nyi mondo la mele re be ka ala seke ay bara de ke nga kun fara kan ti tibani yoro ndi ka note Mali atun fara kan ti tibani yoro adam na amta final mais ko sa na ngoni muta demi final quart de final solo angwe 3e place de kuma mbolo ka koro 3e place 4e place am mure ga so Mali kun dono meno ye kabri makas na mbote sangone ni sangote kabra na me shegina na ujabna final la me gwen ko kai akana to joru kuto Cameroon ka atade amabanga ni mingari eta ai de ibena
Knaire bina bo restitution de bekeo. Restitution na ke video conférence là. Video conférence de. Abna knaire bo ka katadi. La josi. Ne anga sebeda ata sababu yana anga tajwaro lazu ya awagado ana sebeda mi yendebe ulu ko ya jira kafo anga manyeba ukalla je ka wulika joke mi ye awagado mamunumbe na manya kafo ko ambargo keraunga mi ye awagado besiao ani seriao fe ekanu iye moi ani seriao lazo si awagado nyere la la singa mi me ma dabali ba ko katle ale ajira ka fo fen so ngel na chuko mina la josi ko be ma dabali bane mi awkado union nationale des travailleurs du Mali la si awkado mi o ka bureau executive national no ka bureau bay ulu honde ni la jekede ka jira ka fo yera la awkado jendike na tukuni la si awkado ni wuli ka jo mi vlene mi awkado mado ko ngembe mi ka awa ambargo inda ka ke awkado ka fenye ni Israel ka gelya tinti jamana dunga mi awkado government ye yamara di femunu be awkado noye amma magoy noye awkado dabalo dadumuni vawye ani tajima few ikado awaminyo ko lu ko ni meteme gelya ti dola nga benata lansi kabina fara ko ambargo kera wodu se je awkado dos nanga do fara fenso ouais mais o de ya to anya fuye ko ni mboro faire do plan en place c'est-à-dire c'est vrai abesi na sa me ka to guluba ka a dididi ka abla réseau ni fond sans fait abana anga bitigu me bitigi do la bibina sugoro be kemen bi worola sugoro be kemen bi sabala mi ya ko chugudi an nga worola sugoro e kemen bi sabadi jolikundo kemen bi worola sugoro folo yani amargo che yani amargo che go kemen mu nguno ay sugoro kundo aw ka worola wanga worola di anga worola ne rete sugoro sabo ne tadun ibe tali gani sadi même fi ni sigidaw ta kala jebi sugoro sadi ube DNCC be ka minge akan goju u ka jigidugu kono fambe kata laje sugoro songo be chomana ube bara la de ka do fara baraka le abana dongo do ko bara o sigisenga parce que u ba fogo fin nous te suivi quand fin minute doit te suivi bon problème na dun suivi la nyebina ba on na fa gazi la jebi c'est vrai gazi bara te fable bebo kalama gazi te fable le gazi be rom na bis gazi boîte fin kele 6 kilo biti jojo la yana gazi 5000 de a falente fana fibe galonda ika I musola wala be galonda gazi bara abi goro ko maramu be baraga de man ka sura te fadi abi goro ko be gazi na manya ka fo gazi gara 5000 aya fa kadama lajosi mi awakaro yagwa katle ko nga nyu ka fo awaminyi ni mado keme kaningo inda ninga ke awakado minyi ukafenyi yore yelma ka ke gele Israel otinya chugo shila opma yentem go nga mega tabala goshi mi manyama ko lu wele ukalaje awakado minyi ukadangare ni na ukalaje minyi ka gwara danu no nye yelma ikado ka ke nyangini mi awakado do ko ni zubinda dorela ni wati na mi awakado kutage ngana musira ikado kutake shwene Israel tayini jugo Israel lansi awekado minye gouvernement oluko nbe wele bla gouvernement ma ka fo awa minye ukawulika joge kalaje minye awekado ambalima nansiji ambala jele de kele jamana ngoro na fraka fa nga gele ataka nyanze gere ebi gele akendela ne ba kela lansi awekado gele minye si ambala jele de ma upa anga laje yani surombiye ka duguje minye awekado ka fere surala upa yekwa katle ani UNTM oluye awekado minye nyere la ka jira ka fo mi awkado manyemo ikado bu sokola de nga kalaje alibi ka wulika joke mi mato awkado ngomi vlene mi mato awkado nyere la sedeo ani awkado iemwa oluye ngane juguya minda ga unzegere ka wale juguya minda amtika lateme here ni badena oni awakado nyere la alate mena herni badena obika sowe awakado malide shite amandoro toro yentem uka manyema anuka awakado manyema ni yawa katla nyema ikado oluko ni awakado ni lajenge kan panga mvoka nyeshi anga jamana nyema ma ani anga sorobusu ba munube mununge meka gela ere kuka tabule de aywa eko gazi re 7500 folo gazi 7500 au lieu de 5000 desano nyale ka fadira nya bole ko ma c'est nous ma la jeri c'est vrai ay période fo ka tete meninga
mais n'a y'o fa a ye gazi baara fa walima a y'u fa ka d'a ma ba ye hali n'a ko ko nin don a y'a fa ka di n'a fɔra a bɛ kun i la o e mais gazi i bɛ taa gazi baara ta k'a kɛ minɛli ye sa a bɛ taa a bɛ mɔgɔ dɔ bila anw fitininama bɛ min dɔn o y'a sɔrɔ ne bɛ an m'an fa ka butigi kɔnɔ ka ten Mosi Burama ka butigi contrôle les prix u ti dɔ wɛrɛ kɛ dɛ i bɛ civil dɔ nalen a bɛna fɛnw san a bɛ Nescafe ninnu ni sukaro ninnu ani fɛn minnu bɛ yen a b'u ni prix unique don a b'u fɔ ko k'u bɛɛ lajigin i bɛ a b'a fɔ ko nin ye joli ye n'i y'o kɛ aw k'i ka facture kɛ e bɛ facture kɛ a bɛ sin k'a ka carte bɔ k'a jira ten contrôleur de prix o de ka ɲi lawusi n'o kɛra dɔwɛrɛ t'a la dɛ k'e bɛ sɔrɔ fɛn di ka bila u b'i wele de a bɛ taa ɲɛnabɔ kube la kubeda la awɔ worosɔngɔ ti k'o la bilen worosɔngɔ t'o la sɔrɔ fɛn t'o la i b'i ɲangidi mais jamana ɲɛmɔgɔw y'a fɔ jamana ka sariya binnen don e b'a sɔsɔ mun na merci anw n'a kumana kan bɛ ka dɔw ka jago bin non o tɛ o jago bin tɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ an ni gouvernement bɛnna min kan a ye taa o sira fɛ i b'a dɔn gazi feerelaw ni gouvernement ta mɔgɔ t'o ɲɛdɔn an bɛ don min na komi bi mais min bɛ ne yɛrɛ tɔɔrɔ o tɛ dɔwɛrɛ dɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ aw ko gazi ye nin hakɛ ye mais a y'a fa ka di mɔgɔ ma maintenant gouvernement kan ka jigin dugu kɔnɔ de gazi baarakɛla fɛn fɛn bɛ yen n'o ka gazi baara tɛ fa bilen a y'olu bɔ gazi feereli la a ye numéro de kan ka fɛn ka da an b'a ɲɛfɔ aw ye mais c'est ça ayiwa an ka taa sugu la Yusu an ka taa sugu la min ye an bɛ taa Ablaye Mayiga fɛ groupe commerce k'a fɔ ka waleɲumandɔn Mariam Jalo min ye aw ka dɔn an ka cɛkɔrɔba an b'a fɔ Amiɲan Kayi k'a fɔ ka waleɲumandɔn sanga ani waati Aja Kaɲa Sanogo zɛrini na an b'a fɔ ka waleɲumandɔn an ma ɲinɛ ni waati in na madame Saliko Jɛnɛba Sidibe n'an b'a wele ko Tanti Jaba an b'a fɔ ni waati in na ka waleɲumandɔn an ka taa sugu la waleɲumandɔn kanubaw bɛɛ lajɛlen k'u fɔ k'u waleɲumandɔn Antoine kɔni a ye sira kɔnda min o don dɛ Lazi fasiri don a kɔnɔ Yusu fasiri n bɛ don a kɔnɔ Mali ni Gabon walasa o cɛ a baaraw ka se ka bisanin don a la ni ka a kalaya Yusu Adama Sangare a kɔni bɛ cɛsiri la nin waati in na monsieur le maire fasirikɛba ko walasa ninkura ka se ka fiyɛ jɛɲɔgɔnya min bɛ ani Gabon na Yusu ko wulikajɔ caman kɔni kɛra i k'a dɔn k'a fɔ Adama Sangare fɛ a bɛ baara min fana na Yusu a kun ti dɔwɛrɛ ye ni jamana filaw ka se ka baara kɛ bonya ni karama kɔnɔna na a ma ɲɛ min kɔ u y'a bisimila koyi fasirikɛba ko dɔwɛrɛ tɛ Adama Sangare i k'a dɔn wulikajɔ kɔni kɛbaa don a kɔni ni premier ministre ye ɲɔgɔn ye n'o bɛ Ɔrɔ Christian Usunga ko fɔ a n'u ye ɲɔgɔn ye dɔwɛrɛ tɛ Mali kunkanko kuma don min bɛ tali kɛ jɛɲɔgɔnya baaraw bɛ se ka sabati cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka maire du district a bɛ baara min na i ka dɔn an ka fasoden minnu sigiyɔrɔ bɛ Gabon olu ka se ka sigi lafiya kɔnɔna na Yusu k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye anw mun fana bɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni fasodenw fana ye Gabonkaw ye n'olu bɛ yan i ka dɔn an n'olu ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ bonya ni karama kɔnɔna na yiriwa ka se ka sabati Adama a bɛ ka fanga fara ɲɔgɔn kan walasa Bamakɔ ni Libreville olu tigɛ ka se ka di ɲɔgɔn ma i ka dɔn yiriwa sira kɔni nka ka bɛn ni jɛrɛjɛkuluba min n'u bi sen na jɛrɛjɛkulu min n'u bɛ k'a dɔn k'a fɔ tɔbukan fɔlɔw ka jɛrɛjɛkuluba ko fɔ Association internationale de la francophonie Yusu n'i ye jateminɛ kɛ a ɲɛmaa bɛ maa min bolo o ye Gabon o premier ministre kɔni ye Rose i k'a dɔn Christian Uzunga Yusu i k'a dɔn musolaka min don a ka cɛsiri barika ka bon kosɛbɛ min ye ka dɔn ɲɛmaya baaraw k'a fana bɛ a ɲɛ dɔn o baara min fana bɛ ka kɛ nin waati in na Adama kɔni ɲɛ bɛ a la k'a fɔ ni ninnu fila n'an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u bi fɛn wɛrɛ di fɛn min bɛ yiriwa baaraw kɔni ko fɔ o de hukumu kɔnɔna na a y'a ɲini a fɛ u ka dɔ fara ale b'u ka cɛsiriw kan u ka dɔ fara ale b'u ka tɛgɛ di ɲɔgɔn baaraw kɔni kan walasa yiriwaw ka se ka sabati fa bɛɛ lajɛlen fɛ ni dun b'a ye k'a fɔ n'an ni ninnu ye ɲɔgɔn tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka fara ɲɔgɔn kan Yusu ko fɛn ɲumanba de bɛ bɔ a kɔnɔ min bɛ kɛ sababu ye ni ka ni jamana filaw k'u yiriwa bonya ani karama kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na sa Adama Sangare kɔni taara Gabonkaw y'a sɛbɛkɔrɔ bisimila nka wulikajɔ kɔni kɛra wulikajɔ min fana don ko fasodenw bɛna bɔ a kalama bari sabula
a bɛ bila minɛ min kɔnɔ Mali yiriwali sira a bɛ bila o minɛ de kɔnɔ fasoden mun fana sigiyɔrɔ bɛn bɛ Gabon ma Yusu olu ka se ka lafiyabɔda sɔrɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye mun fana ye ka don Gabonkaw ye n'u sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ olu ka se ka lafiyabɔda sɔrɔ ya k'a kɛ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ fɛ yen k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye Yusu i bɛ min sɔrɔ i ka so o kelen bɛ Gabon i bɛ min sɔrɔ Gabon o kelen bɛ Bamakɔ yan nka n'an y'an tigɛ di ɲɔgɔn ma yiriwa sira kan ko bɛɛ lajɛlen bɛ nafa ko kɔni dala Adama Sangare nin baara min kɔni kɛ ko dɔ wɛrɛ tɛ ko de ka dɔ fara jɛɲɔgɔnya kɔni kan n'a bɛ wele ko rehausser la coopération walasa i ka dɔn ni nkɔrɔ ka se ka fiyɛ a la bonya ni karama kɔnɔna na yiriwa sira kɔni kan Kuresi Sise Mali Tribune kɔnɔ Mali Tribune n'i y'ale bila lajɛ si awa min ye sɛbɛnba leta o ye Miroir Hebdo Miroir Hebdo lasi aw ka dɔn min ye Ibrahim Boubacar Keita ale kɔni ka ntanyali lasi aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la nin ko belebele an kɔni y'a ye maa dɔ ma ye a kɛnɛ kan o ye maa caman bɛ yen i ka dɔn olu kamana guwana nka n'i ye awa jateminɛ kɛ kamana guwanko tɛ ne ye awa min ye a yɛrɛ denkɛ n'o ye Kakaka Karim Keita lajɛ si n'o tɛmɛna ka bɔ yen Kacho n'o bɔra yen min ye ministre secrétaire général à la présidence de la République o ti dɔwɛrɛ Mustafa Ben Barika n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye a ka dɔn premier ministre kɔrɔ Bobo Cissé i ka dɔn ale fana ma ye a kɛnɛ kan dasi awa ne jateminɛ kɛ ni maa saba bɛɛ lajɛlen kun ye Ibrahim Boubacar Keita i ka dɔn a ka maaw ye dɛ ninnu kɔni yera a ka fanga i ka dɔn a camancɛ yɛrɛ la lase awa min ye an k'a daminɛ an yɛrɛ denkɛnin na dɛ Kakaka min ye Kacho ye Karim Keita di Kacho Kakaka Glaba ka fɔla lase aw ka dɔn min ye ale kun ye commission défense et sécurité assemblée nationale i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn waati dɔ kɛra ale kɔni ye dayidayi kɛ aw ka dɔn ka taa k'a ka cɛkɔrɔba to yen lajɔsi o waati o y'a sɔrɔ a ka dɔn CNSP o maaw n'o y'an ka surasiw ye Asimu Goyita a n'a nɔnaw olu kɔni ye a ka dɔn dankari Ibrahim Boubacar Keita ka fanga la min ye a ka dɔn dankari l'o la Karimu a ka dɔn min ye a kɔni a ye dayidayi kɛ min ye a ka dɔn min ye a kɔni bolila maaw ka fɔ la o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ min ye a ka dɔn Karim Keita lajɔsi mandat d'arrêt international o binna ka sababu kɛ mun ye anw baarakɛ ɲɔgɔn a n'an dɔgɔnin ye a ka dɔn n'o ye Birama Ture o ka awa turuni min kɛra lase a ka dɔn Karim Keita ale tɔgɔ nɔgɔlen b'o la Karim Keita min i ka dɔn a kɛra député assemblée nationale la min a ka dɔn Ibrahim Boubacar Keita ka fanga Karim ale tun bɛ palonbalo la fa bɛɛ lajɛlen fɛ a tun bɛ ye kɛnɛ bɛɛ lajɛlen kan wa i ka dɔn a tɔgɔ kun awa nɔgɔn bɛ fɛn caman na lasi ka dɔn bɛɛ lajɛlen de kɛra sababu ye min ye Karim Keita a ka dɔn min ye n'a bolila ni ka fɔ jamana a ka dɔn kɔnɔna na o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye a ka dɔn Ben Barka ye Mustafa Ben Barka ale yɛrɛ fana kɛra cɛba Ibrahim Boubacar Keita ka fanga la dɛ min ye kiiri tigɛlamaw olu kɔni y'a wele ale bɛ i ka dɔn a ma se ka ye jamana in kɔnɔ dɛ ka sababu kɛ mun ye Ben Barka ale bɛ jɔyɔrɔ dɔ la a ka dɔn banki min bɛ yen n'u b'a wele ko Banque Ouest Africaine de Développement n'o ye BOAD i ka dɔn ale kɔni b'o la nka a welela a ka dɔn k'a wele file la ka muru jɔ an da la k'a wele min a ka dɔn min ye kiiri tigilamaw ye olu ka wele bila a ma lase a ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la a ma se ka na cogo si la nga min ye a ka dɔn Ben Barka ye i ka dɔn ale ma se ka ye Ibrahim Boubacar Keita ka sukoɲaw la ka sɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita a ye ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ nin cɛ in ye n'o tɛ yanni Ibrahim Boubacar Keita kana i ka dɔn Ben Barka ale yɛrɛ kɔni k'u dɔn tɛ jamana in kɔnɔ dɛ lase a ka dɔn min ye utukalo tile 18 san 2020 min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la maa dɔ bɛ yen n'o ye a ka dɔn Docteur Boubou Cissé ale kɔni ma Ibrahim Boubacar Keita a ma janfa don si da kelen
ali do mina Ibrahim Boubacar Keita n'u bɛ taa minɛ a kaso ani Dr Boubou Cissé kun bɛ yen i ka dɔn awɔ min ye a y'a ni Boubou Cissé olu bɛɛ lajɛlen minɛ ni ka taa awɔ k'a dɔn k'u dɔ bɛrɛ la lase a bɛna ta Boubou Cissé ale kɔni bɛ Ibrahim Boubacar Keita a ma kɔ bila lase awɔ k'a dɔn min ye ministre min n'a kɛra ministre des mines n'o tɛmɛna ka bɔ yen i ka dɔn awɔ min ye ministre de l'économie et des finances o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye awɔ k'a dɔn a ye ministre jɔyɔrɔ fila a y'o fara ɲɔgɔn kan premier ministre ani ministre de l'économie et des finances i ka dɔn Dr Boubou Cissé ale kɔni aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ale ma se ka ye Ibrahim Boubacar Keita aw k'a dɔn ale ka saya la i k'a dɔn bawo a tɛ jamana in kɔnɔ a bɛ kalo caman bɔ nka min ye aw k'a dɔn Boubou Cissé ale kɔni ma se k'a fɔ ko kiiri tigilamɔgɔw wulilen don a nɔfɛ ko ɲangini bɛ taa mɛn k'a sɛgɛrɛ nka kɔni ye aw k'a dɔn a man ye Ibrahim Boubacar Keita ka suko la lasi aw k'a dɔn ko ninnu ma min bɛ commissaire du 6e arrondissement n'o bɛ le commissaire divisionnaire Umaru Dambɛlɛ ale tun bɛ i k'a dɔn a kɛnɛ kan ka fara o bɛɛ lajɛlen ka min ye k'a dɔn k'a fɔ commissariat min bɛ commissariat 12e arrondissement 16e 17e arrondissement ninnu bɛɛ lajɛlen ka maa kun bɛ a kɛnɛ kɔnɔ Yusu maa 200 bɔɲɔgɔnko finitigiw don u y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma Yusu min ye k'a dɔn k'a fɔ ka wulikajɔ sabati ni k'a don dugu kɔnɔ ni dun ye jateminɛ kɛ i k'a dɔn o don dɔ Yusu i k'a dɔn u ye wulikajɔ kɔni kɛ k'a don fan caman fɛ parce que b'a ko o y'a daminɛ yɔrɔ jumɛn na ko ɲumani bɔlen kɔrɔ ko ɲumani Babuyabugu i k'a dɔn Bangoni Sɛgɛnɛkɔrɔbugu Yusu ka taa munumunu kɛ Nafaji lɔgɔlisoba min filɛ nin ye Fajigila ka taa turu cɛ ye u ye wulikajɔ kɛ minkɛyɔrɔ min bɛ yen n'o bɛ baariw kɔni kofɔ i k'a dɔn Kaasa Niba Lafebe ale ni k'a dɔn k'a fɔ Afrikano o kɔni ye munumunu salo kɛ ninnu tɔgɔ fɔ de dɛ nka Ala ka n'i ci a ka kɛ i dagayɔrɔ ye a ma tigɛ taara i da i ka ale ka cɛlu ni tigɛ taara nka maa fa yɔrɔ don ko kabako don fatirikɛ b'a ko k'u kɔni ye munumunu salo kɔni kɛ o y'a daminɛ i k'a dɔn nɛgɛ kaɲɛ 21 ka taa kuncɛ i k'a dɔn minuit kɔni na Yusu u ye baara min kɛ nin yɔrɔ ninnu na Yusu a kɛra sababu ye maa 85 Yusu ka tigɛ da olu kan olu tola muso 20 bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ moto 72 Yusu ani mobili 6 u y'u tigɛ da o de kan ani ye Zunkwaliw ye sa fasirikɛ b'a ko ani k'a dɔn min bɛ tali kɛ fura cɛjugubaw la n'o bɛ tramadɔliw ko fɔ kununtaw ni ka sɔrɔ solila kununta ni fiyɛtaw a camanba den u y'u tigɛ da olu fana ka koyi fo ka taa se ka dɔn dɔrɔgujuguw mɔ binɲaga Yusu u ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni salo fasirikɛ b'a ko o senfɛ ja min y'a dafa 90 na dɔwɛrɛ tɛ koyi o senfɛ o ni zon dɔw de bɛna telefɔni zo ale ni k'a dɔn k'a fɔ maa mun fana bɛ yen n'i ka dɔn ale tun bɛ moto kɔni suɲɛ moto zon 2 ani telefɔni zon 3 u y'u tigɛ da ninnu kan mun tun bɛ ka ɲini kabini lawale la fasirikɛ b'a kɔni ko nin kɛra sababu ye ni ka wulikajɔ kɔni kɛ wulikajɔ min kɛra sababu ye ni ka nin nɔbɔ ko la Yusu ye ninnu bɛɛ lajɛlen korondon ni ka taa n'u ye 6e arrondissement kɔni na minɛn mun fana bɛ yen u y'olu bɛɛ lajɛlen salo ka taa ni minɛnw ye nka e maa min bɛ yen n'i ka moto tununa walima i ka mobili kɔni tununa a ti d'i ma ten koyi i bɛ taa ni sɛbɛn la k'i ka de k'a jira k'a fɔ nin ne ka mobili ye walima nin ne ka moto ye a minɛna nin waati in na n'o kɔni kɛra i ta ye a bɛ d'i ma o koyi fasirikɛ b'a ko k'an k'an sigi ni nin n'a ɲɔgɔnna ye commune bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko finitigiw bɛ n'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ka korondoli boloda Zonkwaliw an k'u kofɔ dɔrɔn mais ni nin y'a sɔrɔ olu kɛmɛ Umaru Bari an y'a bɔ indépendant kɔnɔ mais ni ne ka ɲi 12e arrondissement Moribabugu ani Sotiba ani Gabakɔrɔ droit gendarme a polisiw n'a gendarme ani Sangarebugu gendarmerie ninnu kɛmɛ ka wulikajɔ min kɛ fo ka taa se 6e arrondissement ni polisi ni de gendarme misaliw don tiɲɛ yɛrɛ la baarakɛlaw don lajɔsi min ye hali bi Ala k'a kisi k'a daga k'a kisi k'a daga Yusu ni Ala ye den d'i ma n'a ma kɛ dulɔmina ye n'a ma kɛ dɔrɔguta la n'a ma kɛ jaburu ye a to yen n'a ma baara kɛ a bila ma baara kɛ a fa n'a ba n'a baara kɛ a furumuso ye ni ma baara kɛ o ta k'i to yen
muso ko fɛn ne ka di muso ye ba yɛrɛ ne ka di muso ye koyi i na sɔn i yɛrɛ mɛ min f'i ye a ti mɛn o mɛ min f'i ye wagabɔnjugu ani i k'a dɔn bingalikɛla jugu n'i y'u ka la sosi kabako don n'olu ye wari di daminɛ muso ma a bɛ kɔnɔ k'a bɛ ban o de bɛ caman fɛ u bɛ wari de di ka tila k'i ci k'i kɔ bɛ biridi ubiyɛn b'i Dakar nafolo funu i n'a fɔ ni ala y'i ci e ni taagaze kɛbaaw ka ɲɔgɔn kunbɛn la sosi la i ka baara banna olu ni saribɔn de bɛna kuma bɛɛ a banna ala k'an kunnaja ala k'an kunnaja i k'a dɔn ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn